kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛya diinɛ ani kerecɛnya diinɛ an y'a ye de k'a fɔ ko olu senba bɛ anw ka kɔto la bi o de la an bɛ ɲɛfɔliw kɛ nin cogoya ninnu na la a ka d'an ye yɛrɛ de mɔgɔ min bɛna k'an ka kuma ninnu nkalontigiya nka ka dalilu di k'a fɔ aw bɛ k'a ye cogoya min na walima aw bɛ k'a fɔ cogoya min na a tɛ ten diinɛ ninnu sen tɛ anw ka kɔto la ka sababu kɛ nin ye ka sababu kɛ nin ka sababu kɛ nin nka an bɛ dɛsɛ k'o mɔgɔ de sɔrɔ tuma bɛɛ ni mɔgɔ dɔ nana ni o nana ka na fɔ ko an bɛ ka kuma min fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye n'i ko k'a ka tigiya d'i ma ale bɛ danaya kanw de fɔ i ɲɛna ale tɛ se ka tigiya di ka d'a kan tigiya tɛ sɔrɔ ale bolo an karamɔgɔw ka fɔta kɔnɔ parce que u b'a dɔn ko tiɲɛw tɛ nka nin bɛɛ de ye maa minɛ nin bɛɛ de ye jɔ a bɛɛ jɔ silamɛya ko bɛɛ ye jɔfili de n'a ma nin kɛ nin de bɛ k'aw la n'a ma nin kɛ nin de bɛ k'aw la n'a ye nin kɛ nin tɛ k'aw la a bɛɛ jɔfili ni maa ninnu kɔni ninnu farala an hakili ma dɛ u farala ma trop jɛɲɔgɔnjugu ninnu nana anw yɛrɛ ka maaya tɛmɛnenw dɛ i ma n'i sigi k'a lajɛ u y'o de ta dɔrɔn ka t'o pɛntiri k'o kɛ ko kura don diyagoya la mobili kɔrɔ min bɔra an yɛrɛ bolo ka t'o pɛntiri ka tila k'u bɛn'o de yira an na karamɔgɔ a bɛ se ka faamu i bɛ se ka faamu n ko bɛ se ka faamu cogo di arabu nana fɛn min fɔra maa nin fin ɲɛna ko Alahu subhanahu wa ta'ala n'a kɛra u ka fɛn o fɛn ye nka a ye sɛtanɛ min fɔ o sɛtanɛ in y'ale yɛrɛ de fana ye kana se k'o de ma kanu bɔ ɲɔgɔn na dɛ karamɔgɔ kanu bɔ ɲɔgɔn na f'a k'a lase bulon kɔnɔ maakɔrɔw ma k'u ka mɔ musokɔrɔw ɲininka ko ne de filila fɔ ko ra wa ou ne de m'a mɛn ka ɲa ka d'a kan hali n ko n b'a ɲɛfɔ n dɔgɔnin dɔw ye to a kɛra u ma gɛlɛya ye karamɔgɔ ne de ko n ko n m'a fɔ maa wɛrɛ dɛ ne bamanan kabini ne dara don min na o ye ne dancogo ye ne de ma fɛn ye ɲɛnamaya kɔnɔ ko ne dalen bɛ min na k'a tɔgɔ ye mɛlɛkɛ m'a sɔrɔ faɲafan bomosi la wa m'a sɔrɔ bayanfan sinji fɛ n bɛna ɲɛ de f'i ɲɛna i ka se k'a faamu karamɔgɔ nana fɛn min f'i ɲɛna n ko ne ta ne m'a mɛn maa wɛrɛ da dɛ ne y'a mɛn n yɛrɛ fa de da a n'a dɔgɔnin de bɛ sigilen k'a fɔ ko warihu min filɛ kuranɛ kɔnɔ ko ni yɛrɛ de tɔgɔ don danfɛn tɔgɔ tɛ ko ni wɛrɛ b'o la bilen ni yɛrɛ de tɔgɔ don fɛn min yɛrɛ ye ni ye arabuw fɛ yen k'o de tɔgɔ don arabuw ka dɔnnikɛlaw sigila u b'u ka ɲɛnamaya nacogo de ɲɛfɔ karamɔgɔ y'a ɲɛfɔ an ye k'a tɔ walawala ye hakili ma kumaden dɔ b'an ka bamanankan kɔnɔ an caman bɛ kumaden labaara nka ni i ko caman ma ko an ka segin ka taa kumaden yɛrɛ a sun don yɔrɔ anw ka bamanankan kɔnɔ ko an ka taa ɲɛɲini kuma bɛ caya dɛ ka bɛn musokɔrɔw ka ɲɛfɔli ma anw ye dɛ kumaden min filɛ an ka bamanankan kɔnɔ ko k'a fɔ denmisɛnnin ma ko mɛlɛkɛninw k'a fɔ denmisɛnnin ma mɛlɛkɛninw kuma in bɔra diinɛtigiw fɔlɔ de da ka don anw ka kuma na wa kuma in nana min nɔfɛ ko nɔgɔlen de don ko tiɲɛnen de don molobaliya de don sigitigɛlenya de don olu minnu nana k'u bɛ diinɛ lasela su fɛ u bɛ taa don npogotigiw kan u bɛ taa don walimusow kan muso b'a fɔ i nalen filɛ nin min ta kan sɛgɛrɛ n furadama ma nin kɛ n ka maaya kɔnɔ dɛ jango an donnen bɛ aw yɛrɛ ka tɔɔrɔ aw ko i mana ko kɛ dibira i y'a kɛ kɛnɛ kan aw ka Alahu subhanahu wa ta'ala n'a ka mɛlɛkɛw ɲɛ b'i la e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn hali yan'an ka don aw ka nin tɔn na nin laada tun tɛ anw bolo yan nɔ jango n furulen don b'a fɔ ko cɛ ko ni Ala cɛ ka jan ko mɛlɛkɛnin ko in ko bɛ kɛ ka denmisɛnninw de bilasira anw fɛ yen sa ko mɛlɛkɛnin ko in ye denmisɛnnin kuma de ye arabukɛ ɲɔngirika de tun don n ko silamɛkɛ ɲɔngirika de tun ye nin ye o ko de tora dibira fo kana se waati jan ma an ka mɔgɔ dɔw bolo jɔnko in tun tɛ dɔwɛrɛ ye n'o tɛ min bɛ fɔ ko mɛlɛkɛninw dɛ o kuma in de bɔra kɛnɛ ma sa ko ja denmisɛnninw yɛrɛ ko mɛlɛkɛninw ye denmisɛnninw de ye ko denmisɛnninw tɛ foyi ye ni mɛlɛkɛninw tɛ mais kuma in bɛ ka fɔ minnu ɲɛna kɛnɛ ma olu ma kumaden nin kɔrɔ ye a tun bɛ ka kɛ de k'u balimaw bilasira k'a fɔ n ye tiɲɛni kɛ mais n ye tiɲɛni kɛ karisa ka kuma de nɔfɛ wa a nalen bɛ biri an ka dugu yɛrɛ dala ni min ye dɛ a bɛ k'a lasira ni min ye dɛ o tɛ foyi ye olu fɛ yen u yɛrɛ ko k'u yɛrɛ ka kan dɔn k'u b'a kɛ ka denmisɛnninw de bilasira ko sinon ko danfɛn tɔgɔ tɛ kamalen ko in gindo bɔra kɛnɛ ma tan
me kuma de nya soro chama ma kuma de sunta de roy o konye mi ma mo so dale ko yeni aw kadaka arabun nana genyogon jugun nana an yere ka maya temene de imani sigi ka loje yo de tadro ka to pendiri ko ke ko kora do ja ko yala mobili kora mi mora nyere bulu ka to pendire tar kila ku no de yira na ko kramo abita ka famo bisa ka famo ngo bisa ka famo tugodi ba ngauche yidna nga kuma kinyera via ikramo ko ma mi vie abi bulla minun ko olu ma tiye mi foye ngo yogo wa dugure ma mi vie o ma fogo ko la ilaha illallah dro mi se ka mo do wa ngo aw fle sadu mun ngo olu kramo ko yogo wa duguru nde kwa awo o bina seli ko ira fanga do ya ko la ilaha illallah bi mo do ngo derrière génération ba ko non ko olu ma se an fe ya folo mande dugugolo ka olu bina olu ba fo ayena ko na igaki ka sabari sokono kana seli kana sun kana jagadima sima ika nyana maya be ika sega tourisme siye kelenge iran dugugolo ka dron ika nyana maya kono siye kele isera futeni kaburu mao o yi sego nga futeni wale ndale me dugugolo misanfe iran bonya imani sejo dugugolo fanwo fasiye kele dron kamale muso sinzawa ire de ballo de samin libo ni kungoro te ga nyana maya to be sa hagen na ibo don ibe se muso ngoro franje ko ne bolo sa lo ka ge ka olubi yoro mena kele yode damena kele te ko tini ngalumbara ble ko kele be mi no fe sisa ngo kele be mi no ven krawa muro haidra ga fe ka lili ara sini era lili ire mi kuma de le mako ara sini de o arasini amba lili bo ka yiridu de danku ka ta datu ma nu ba ke mi o ka ku fe wa kala kangar gelenda wiye ku ka fere bege sin o kona to u ka saka fitulu to ka se anga solo ya bli na ba kete wa na ma soma amba ko be dabla bi ye hono bi dabla o se ba nye bi wa wolo finde kana se yere la domino be kele awo o se benen do bulo do ko mo kala ma awo ka salu sire alikaba nchige nona abike do bulo nyafe awule finde wa kana sigoro o ba don wo ye sama so tigi munu fo ko sama so tigi ute Ethiopian de kangar darwe on na soro ka klesi ne nyemba o tara dila ka frado fo ka kotena sama so tigi tuma kede sama so tigi bina kede kana ko kana sigara kana ngramo ko ala ya yere so yoro dawa ko kana jona onye do nyi ngali ka mfa ola ngacha olugo ko ne ni miria nunu mi ka bo mini be ka minu ho anya na o ma na ma te ka kulu ngulo ta kere ngo ba ngo amina jume ni were domle ko ngata ko te ku mi te ni jine munu mbala ne ko jine nyi mo nte ngo ba ngo lu tikile be mi kita fa ko ka fere ga on ne ga nyu ko ye jona ngonu ni nya dara nyo nga do ngoro ba munu ga lo ba di me ba do re ado fo te ngolo za ngo mi to ko jine te ka foro no janzalo mi se ka ke no ni mo bi do nyona awo o se be mi no ngo bi se ka ke me nunu ti ga foro arabuna na fon fa bi no to te ko ti ya do ya nya ma yere de dawo na ko ngo ko wore hute dan 23 ko akuntigi ba yere no make dan 23 anamara la kuntigi bala amuna yere dado kala den da problem de make ala yere ka ala yere fe ni wore windrone do awo abis ni abi ji biblia bibnere abi ke ko me ala ka moro ja be kulere be da yere ma tamale ku ka tu go moro o jita ka ko shide te kramo do no la anga to ba ta le me wajuli la o tora wajuli la o nana kramo ko be kene ka le bo do fe do go juru manjo ture o nana musa ka do fota ne sigile me mi ga la ma krefe ay tu do fo musa na ko musa ko do lo de kera ko musa yi do bani srela
u taara yɔrɔ min na sa kɛ u taara tile 40 kɛ yɔrɔ min na ko Musa y'i jɔ a b'a ka Ala ko ɲɛfɔ la a b'a Ala ko ɲɛfɔ la a b'a ka Ala ko ɲɛfɔ la tasuma mɛnɛna tasuma dugara ko musokɔrɔba dɔ ko Musa ko est-ce que ko an filɛ don min na komi bi ko e ɲɔgɔnna dɔɔnikɛla bɛ Israɛlɛndenw cɛra yan ko muso m'o den ɲɔgɔnna da kɔra fɔlɔ dugukolo in sanfɛ ale ɲɔgɔnna ale ye Ala ka ciden ye k'a ka Ala yɛrɛ kabara la k'a ko ko Musa k'i ye dan tɛmɛ bi dɛ ko a kɛra cogo di Musa ko mun kɛra k'i tun b'a fɔ ko Ala de b'o dɔn ko nka e ka sin k'o jalatigɛ musokɔrɔba ye ten ko ne m'e ɲɔgɔnna da Musa k'an b'an ka teriya la sa tiɲɛ yɛrɛ la nin yɔrɔ in ye dan tɛmɛ dɛ yɔrɔ n'a fɔra ko warihu kɔni tun tɛ Musa ni Ala cɛ olu ta tun o b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye kɔsɔ in na de Musa nana fili Ala yɛrɛ nana fili kan na ka k'a yɛlɛma ka kɛ arabukan ye sinon Musa t'a fɔ a ye a ka k'a dɛ a ko Musa komi i kafara ka yaada ka waso ko n bɛna cɛkɔrɔba dɔ yɔrɔ f'i ɲɛna quoi i bɛ taa nin yɔrɔ in na nin dugu in na nin yɔrɔ in na nin cɛkɔrɔba nin bɛ yen i y'a mɛn cɛkɔrɔba in n'i sera a ma Musa dɔɔni b'o la o bɛ se k'i kalan ɲɛnamaya in kɔnɔ san 100 n'a ye walada min k'i kun sini a t'o k'i kun kana lajɛ k'i ne bɛ kuma an ka cɛ ko i b'o ta o kɛ komi ne min ɲɔgɔn da dɛ k'o man di ye dɛ o kuma i bɛ fɛ ka ne k'i filanan ye wa a ko taa i kutama i ka taa yan fɛ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen i ka t'o sɔrɔ b'i kalan i k'a dɔn ko dɔɔni a dugumana na sanfɛla bɛ yen ko Musa ye mɔgɔ dɔ de wele quoi dafa lamɛn dɛ Musa ye mɔgɔ dɔ de wele Musa n'o taara cɛkɔrɔba in fɛ u ye foli kɛ dɔrɔn cɛkɔrɔba in ye Musa laminɛ n'a tɔgɔ n'a jamu na fɛn bɛɛ Musa yɛrɛ sɔnna ko dɔɔni bɛ nin na u ka tagama sira in kɛra cogo min na kuranɛ b'o ɲɛfɔ karamɔgɔ Moro Hayidara b'o ɲɛdɔn nka ne ye jate min minɛ n fa nɔfɛ sisan ka bɔ cɛkɔrɔba ka so ka tagama sira daminɛ sisan Musa ni cɛkɔrɔba 2 de bɛ dɔfɔ kɛ karamɔgɔ n'i ye dɔfɔ in lamɛn hali kuranɛ kɔnɔ i y'i jɔ yɔrɔ fɛ dɛ ne karamɔgɔ baara awɔ Aba Jakite i y'i jɔ yɔrɔ fɛ kosɛbɛ ni Ala bɛna dɔfɔ in fɔ dɔfɔ in daminɛ lamɛn Musa bɛ wuli yɔrɔ min na Musa ni mɔgɔ dɔ de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ka taa karamɔgɔkɛ fɛ yen nka n'u sera karamɔgɔkɛ ka so dɔfɔ min bɛna daminɛ ye dɛ yanni ka taa yatimɛden ka so jɔ yanni ka taa maa minɛ k'a fa k'a bɛna kɛ kafiri ye ko a kafiriyara k'a bɛna fa n'a ba kafiriya yanni ka taa se kurun tiɲɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ ma o bɛɛ kɛ ka Musa ni karamɔgɔkɛ dɔrɔn de to ɲɔgɔn fɛ bon Musa ni cɛ min taara ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔkɛ fɛ yen sa o cɛ ka dɔfɔ tɔ bɛ kɛ cogo di Ala ɲinɛn'o kɔ wa ou bien o cɛ kɛra ko yɛrɛ saraka ye digirɛ ye maa b'o ɲɛdɔn karamɔgɔ an t'an ɲili ma jɔ fɛn in nɔfɛ kosɛbɛ n ko an t'an ɲili ma jɔ fɛn in nɔfɛ kosɛbɛ fɛn ɲɛfɔ cogo dɔw bɛ yen a dɔn b'an ŋanaw bɛ yen n'i sera o yɔrɔ ma dɔrɔn u b'a fɔ ko yala mu yala bi ko Ala yɛrɛ n'a ka kira dɔrɔn de bɛ nin dɔn n ko Ala kana tiɲɛ fɔ kira o ka bɛn tiɲɛ ma kira min fana cira o ma k'a ban ka tiɲɛ fɔ ye k'a ye dɔ to a yɛrɛ kɔnɔ n ko n ye n kalan n ko ban ko ne ma sɔn kira ye ka dɔ to a yɛrɛ kɔnɔ e cira de k'i kana fɛn min bɛɛ fɔ e ka dɔ to i yɛrɛ kɔnɔ ayi ko dɔw y'a yɛrɛ ta ye ko dɔw y'a ka sokɔnɔmɔgɔw ta ye dɔw y'a gɛrɛndamɔgɔw ta ye ko ba o jamakulu o bɛ taa laban yɔrɔ min na est-ce que o tɛna k'anw yɛrɛ ye n ko y'anw yɛrɛ de ye yan hali bi a ye jɔ de an ka wuli n'an ka ɲɛɲini sinon nin ma ɲɛnabɔ nin tɛ ka ɲɛnabɔ kaba kotigi kɔni ma kɛ tiɲɛ ye kaban karamɔgɔ ne tɛ tiɲɛ wɛrɛ ɲini a sɔrɔ bilen n nana cogo o cogo a ɲɛf'u ye ten ka t'i ka baara la karamɔgɔ ko n'u ko k'u m'o ɲɛ ye k'u k'o to yen nɔ ko Musa ko n'a jɛɲɔgɔn ma kuranɛ k'u k'o datugu ko an yɛrɛ ka cɛkɔrɔbaw y'o lamaga an yɛrɛ ɲɛna Manden dugukolo kan an bɛɛ sigilen ɲɛna min tɛ se ka sɔsɔ Musa ka dɔfɔ ɲɔgɔnna kɔni awɔ ko an mɔkɛ kɔrɔba Layi Sɛkumaru Tali ale wulila Futa a y'a ɲɔni ka b'a ma ji tigɛ karamɔgɔ sigilen b'an da la ko an ma kalan sa ko jeliw ka maakɔrɔ talen k'o bɛ se ka na diinɛ ɲɛfɔ an ye wa a y'a bɔrɔ nɔnga cɛ awɔ kana Bɛlɛdugu cɛ ten a bɛ se k'i kun da Segu kan o waati an ka kutubu b'an bolo an ka walijuw b'an bolo an ka mɔmili ni kuranɛ b'an bolo n ko o donni kana an ka lasaralikɛ mɔri b'an bolo an ka serili mɔri b'an bolo an ka Ala ka telefonitigi tun dalen bɛ Tuba Karanjabi o y'a sɔrɔ kɔrɔlen caman bugɔlen bɛ k'a b'an bolo
ando ne ngurado misiri la ande do rado ala tuaro beke negi jigida karanja kika ko la Cheikh Omar sine beledgo ye chide la gaze grama ko flaga barane ndigi wo ko asira awo ko balo minu me balo doron genge soni falika ko ma ba duru ba bolo olu tay ka balo doron kolosi ko ale era kolosi ba ko ma ba kele ni keme fla ba bolo ko nyamakala soni ba no fe ya fo ka teya ko karango ka ane ni ye karandla bulo kono enno aya kala be yana de ama mene da de aya me manden jelu de da nga jeli kande awo ngwa ma mene da mande furo hata bunu maliki jiru minu ngo be may arabu yo olo de afa nyina mande ko la Cheikh Umaru waka nyama kala kulela ko la Cheikh Umaru kibe ala don ibe ala kala la ye dineti iye jamana tiefura iye faso ban ka bena so ban o ko ni sisa ibe ka nyemena saka tanti joro domble ko nga ki sira kineminga ko tiedo benin kinenga ko ala dugulen to abobolo de ni dugulen do be ala aba ko bemi ko adawle tuba ko karanjabe ko la Cheikh Omar ko anga tanga loje na o de be kan galo dala o ni ya so nyerela ko doni yere bala ko ne be karanye ko la Cheikh Omar ya ka kalando mbla ya ka nyama kala so da ka kuna na se karanga blo kono karandale me jo kono dalelu be kalambro kalando mi ga kalande ngorobo be ga qur'ane du yusi ko la Cheikh Omar sira blo dala ako assalamu alaikum wa rahmatullah ko karanja be ko ma ko wa alaikum assalam wa rahmatullah ko tal ibori ga so inani ga so ka bato ko ka fato ko fa ani ko fulala ko la Cheikh Omar ko siga tala ko karan ko nyama kala be ga doni min fila ko adila ko siga ere tala awo ko karan garaba so ka wuli ka bo ka jogono ako la Cheikh Omar ma ko bismillah ko la Cheikh Omar yelela ako kara ako doni min forani ka abila nga ako ala mba ere sagolo kama ama ko kelenda kana sikoro ako kara ake wuli ni ka jomi ngono sa ko ne kan sigi ako ne ka ala ya yira na season sa ko ne sigiri ka jo kono ka juru fan fla be na tike para ako ne bi ibi malo ya kara ka kala ndo njera ko ala mo doni bi ma ko kara jabe ko ama ako frage ital ibori ka so inani ka so ako nya fina ngo ala mba yire sago de la na yo ninte ko to oma nya ya nyino ala fe e ka miria ta ani sisante aya yira na kwa so na ma itiginga jo kono na tigere tibi ko la Cheikh Omar yifi do druf la be tigera ka bo nyoko na mo nye ba dlone na karande la Cheikh Omar dale do akono o yini lamba ngani mabina ali kisi ko ni bina ali ka morge mangai kala mo ay jo ngalo de roja ko suno wo mi mele bulo qur'ane wa ale be ga mi resabote ko hadisa de o de be qur'ane yire kono kala ko hadisa ende lore we isigi dore ki yili na bla wuro angara mo ga so nyina maya yele alo jabani ire ki yili bla ga loje hadisa ye qur'ane de ka be qur'ane yire nye foto ko makana ta hadisa yini yoro de o ga mi mbara o ire de bubulo hadisa yire de bolu bulo wa qur'ane de bubulo be fengele ngi kana shetane na ala bonyo wona mina dima ka bene ka doni berema ma fango ya nyede ngo ene ka nyede de kramgo anga singata asungoro de anga ko ke nyere sa wa ko ke nye e ka filmu ire do ara e ka lo jaba na kera nye o Mamadou ga den la selike dugu kono ta Mamadou la seli ani anfa na la seli ni voyana ibna tiye fla bonyo wona yo neta fungu ta te tiye de me ba fla ko bonyo wona ko Mamadou barake muso mi mbulo uira ko kono muso ga na fulo ko ali ga mbamuru te ko dinen de ko tike ka saw maya o baira ko muso tiye na fulo tiye de me o muso sale ko fe ko Mamadou ye gele ya o ke o bi do la kale ko fatni ka bakuru sira kono na do la gele ya
ko tamaro ke se ngira ka to na yoro dora ko yoro jume mo ya bo gaba kuru na foga so ko ka ce ko na ni jojuru iri ju do ko ala de ko ka ale de fa do ango ju ni fa Mamadou ka dofo mana tanye sa damine obo kadija nga kuma fo me ga Mamadou ka dofo to tagalen ye bi kadija ko kuma me na biya ko lunga ka ne bolo ka yeta kada ka ngara mo abaro lo be min fo na abaro ke chugo yere la obe Mamadou ka musugo kuma min fo na be Qur'an ko no zedi ka musugo ni o Qur'an ala ya a kene ka tiɲɛ fɔ nka a duguma tiɲɛ bɛ yen kuranɛ ala m'o fɔ u b'a fɔ cogo min na kɔni o de kama ko Mamadu ye dɔ di ka dɔ to a kɔnɔ Mamadu tɛ dɛ ala yɛrɛ de ye dɔ di ka dɔ to a kɔnɔ awɔ ala dun ko k'ale tɛ maloya a y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ k'ale tɛ maloya ka maaw gɛn ka bɔ Mamadu ka so dɛ nka Mamadu ka jɛdi muso ko fɔtɔ a ye dɔ to a kɔnɔ ka d'a kan u ka fɔ ma Mamadu ba ka ni janjo la maka kuma mina nga che fa ka te Mamadu bulo falato dendo arabu fe no o ka muso soro ho e bara de Mamadu balema do de muso be Mamadu nye bole mo fe nga atete ka boada here ba do ata soro jango arabu fe mami muso roba furu ka bo yi sanga buru ne de kwa hal no kara wara ko mi ngoni nata mi e bla muso i ba flan furu la e sanga buru na e tembugo tigi soro bule ala nye bole mo muso yin o ma sɔrɔ Mamadu y'a ka kɛlɛ janjo wuli sisan kabi maa tɛ maa dama dama bɔ fo kana bingalikɛlaw ni jatɔw ni so ni musontanw dama sɔrɔ k'o fara kan yen nɔ ani waritigi dama dama komi Abubakar ninnu ɲɔgɔnnaw Mamadu bɛ ka kow dilan Mamadu y'a dɔ sa fanga sɔrɔ la a bɛ fɛ ka siriki npogotigi ma kuma min na a ye dɔfɔ dɔ de kuranɛ kɔnɔ dɛ n karamɔgɔ n'i ye dɔfɔ in i hakili sigi dɔfɔ in bɛ se ka kɛ a hayaw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ nka kumaw de don u bɛɛ nun ye ta yɔrɔ kelen de ye ko mun yɛrɛ ko haya in dɔ de bɛ dɔ ɲɛfɔ a yɔrɔ de filɛ nin ye Mamadu bɛna fanga sɔrɔ kuma min na ko Mamadu ye mun fɛɛrɛ dilan Mamadu ko yaro y'a sɔrɔ arabu bɛ mulobaliya dilan muso ko t'u bolo da la i bɛ dɔ bila bi i bɛ dɔ minɛ bi n'a taara dugu min ci ka na n'a ye musow kɔni sarulu ka ko in bɛɛ sigilen bɛ i k'i hakɛ to julajuguya in de kan o julajuguya in Mamadu bɛ fɛ ka na dan sigi o la cogo dɔ la o ye kelen ye fɔlɔ dɔfɔ dɔ de tun bɛ arabuw fɛ arabuw ka laadakɔrɔba don o laada nin gulɔminaw de tun b'a kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ k'u to gulɔmiyɔrɔ la a bɛ komi an fɛ sisan n'an bɛ ɲɛnajɛyɔrɔ la an ka Mande ɲamakalaw ne kan tɛ Surakata Bunu Maliki ɲamakalaw ma dɛ an yɛrɛ ka Mande ɲamakalaw n'olu kuleli la i fari bɛ kalaya cogo min na donc ni arabu tun taara gulɔmiyɔrɔ la sisan n'i kulela ka kule arabukɛ dɔ bɛ sin ka wuli dɔrɔn ka sin ka dɔ ka jɔn dɔ tɛgɛ minɛ dɔrɔn komi bakɔrɔnin sugu la quoi ko nin ye jɔn ka jɔn ye de i b'a fɔ ne ta dɔn ko joli don n'i ko ko sanu mutukali ta b'a fɔ ko n ye mutukali 15 di ma a bila ka taa n ye nin kan hɔrɔnya o y'o ka jɔnya bannen o kɔrɔ bɛ tɛmɛ n'a ka sɛnɛ ye n'a yɛrɛ ye donc o laada in bɛ arabuw fɛ yen u ka jama système dɔ don Mamadu bɛ fɛ k'o laada in yɛlɛma k'o k'a kelen ta ye cogo dɔ la k'o minɛ bulon kɔnɔ k'o k'a ta ye Mamadu ka tɔn yɛrɛ o ye fanga sɔrɔ cogo di Mamadu ka wajuli la arabu ka muso bila ka taa ni Mamadu y'i to muso bila ka taa nin na ka na ko dɔ de don k'ale ka ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ni cɛ o cɛ n'i bɛ fɛ k'i muso bila i b'a a bila ka tila k'a to i ka so kalo 3 c'est-à-dire n'a hajɛgɛ ma y'a la fɛn wɛrɛ ma y'a la donc furu sali dagara cɛ yɔrɔ i mana muso mana kɛlɛ cogo cogo i dusu mana wuli cogo cogo kalo 3 bɛ si so kelen kɔnɔ ayiwa tiganikuru kumaba tɛ ban karamɔgɔ ko ten an k'o tɔ to ten o tɛ denmisɛnnin kuma ye o kɛlɛw caman tun bɛ ban musow m'a fɔ ko nin ye ala ko yɛrɛ yɛrɛ musow girinna ka na sa o tuma ni ala ye Mamadu ci min ma wajulikɛ kɛnɛ kan ni ala ye Mamadu ci min ma ala jɛ fɛn tɛ yen Mamadu b'a sago kɛ bɛɛ muso la nka maa tɛ se Mamadu yɛrɛ taw ma maaw bɛ ko in ɲɛdɔn
ka fɔ maaw b'a ɲɛdɔn o suma ko o dugumajɛ karamɔgɔ k'a fɔ suma ko o dugumajɛ Mamadu taalen filɛ munumunu tamarɔ tuura tugun fana kan kura wɛrɛ ko k'ale ka ala ko n'i ye muso bila i bɛ kalo 3 min kɛ o dama tɛ dɛ ko n'i y'i muso bila i ye fɛn o fɛn d'a ma ka kɔrɔ karamɔgɔ kuma in bɛ nin de nɔfɛ kuma wɛrɛ de bɛ nin kɔfɛ min'o yir'i kuma in kɔnɔ a lamɛn ka ɲɛ dɛ ko n'i y'i muso bila i ye fɛn o fɛn di muso nin ma furu kɔnɔ o bɛɛ ye muso ta de ye a n'o bɛ taa haya in laban yɔrɔ ala bɛna a fɛ k'a fɔ k'a dɔn o y'a sɔrɔ jeedi muso bila la sisan k'a fɔ ko ni maa min y'i muso bila a bɛ kalo 3 sigi o dagalen bɛ ala ka bagɛndenw de ye ale yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ kɔni n'i y'a bila fitirida fɛ ale b'a ta ka baara n'a ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa safo la o dagara Mamadu kelen ye jeedi muso nɔfɛ nka karamɔgɔ namara jumɛn bɛ kuma nin kɔfɛ i ka se k'a faamu u b'a fɔ cogo min na Mamadu yɛrɛ balima dɔ de den jeedi muso nin ye Mamadu tun t'a dɔn k'a bɛ se k'a ɲini komi ale ka ko bonyana sisan a bɛna wasow la ka kafaw la ka yaada ninnu ka ko bɛɛ sigilen b'o de kan a bɛ taa muso ɲini a tɛ taa ɲini a yɛrɛ dɛ a bɛ taa ɲini a ka jɔn de fɔlɔ ye quoi c'est-à-dire yɛrɛ o ye arabu fɛ o ye humiliation dan de ye o ye duguma dan de ye quoi ka taa arabu muso hɔrɔn ɲini k'e bɛna o di i ka jɔn finman ma kirikiri hali n'i y'a sɔrɔ ko diinɛ ye jɔn ko ban e yɛrɛ y'a hɔrɔnya ka Mamadu ta ma da ko y'a hɔrɔnya Mamadu b'a ta bolo kɔrɔta don min na Mamadu ko ne ye nin ka hɔrɔnya wa k'a kɛ n den de ye a bɛ ne tiɲɛ ta arabu ko Mamadu k'i y'an tɔw da an kɔni tun b'a kan hɔrɔnya mɛ k'a k'i den e ta ɲɛ ala ko yɛrɛ yɛrɛ bɛɛ ma tugu a ta kɔ sisan donc a bɛna taa den de ɲini ka n'a d'o ma ka den nin dawula bin ale taara den ɲini ale yɛrɛ de y'a ka nafolo don a la fɛn tɛ zeedi bolo ale yɛrɛ de y'a sanubaw n'o fɛnw d'a ma ka mɔgɔw ɲaɲagali ni ale bɛ fɛ ka n'a minɛ zeedi la sisan n'ale m'a fɔ ko ala ko n'i ye muso min bila k'i y'a ni fɛn minnu dira ma k'i ka n'o bɛɛ bila ale ka nafolo tɛna to zeedi bolo an karamɔgɔ a yɔrɔ lajɛ dugu ma kosɛbɛ i b'a ɲɛ ye sisan o de tɔgɔ ye ko hadisa kuranɛ kɔnɔ n'a ye dumuni kɛ a ye wuli ka taa Mamadu bɛ fɛ k'a yɛrɛ lafiya Mamadu bɛ maloya k'a fɔ a ye nka ala tɛ maloya k'a fɔ a ye wa a kana na dumuni kɛ Mamadu ka so fɔ n'a y'a wele hali n'a ka kira yan ni don min to jara kosɛbɛ maa tɛ wele a kana na dɛ ala de bɛ nin kankari da ye Mamadu bɛ maloya ka nin yɔrɔ in fɔ a ye nka ala yɛrɛ de bɛ nin kɛ fɔ a ye nin bɛɛ bɛ ka fɔ Mamadu da bara kelen de kɔnɔ karamɔgɔ hali bi sɔn min ma sɔrɔ ko ninnu na k'u bɛna faamu ɲɛfɛ an ka taa tɔ man jan bilen